Joliba TV jabarani filabaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲakuma min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waati o selen filɛ ni an fɛ yan nɔ nin ye laadala jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye don o don jamanaw a kun de ye walasa gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ ayiwa ka se ka o bamayɛlɛma bamanankan na an ka to dunkan in bɛɛ bɛ o de mɛn jamanaw a kun de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni an ka kan in na cogo min na walasa an sigira kɛnɛ kan bi ye juma ye min bɛ tali kɛ juillet kalo ale tile 29 sɔrɔ san 2021 o kuma minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw ɲɛna a danse i mana o gafew bɛ yan nɔ k'a daminɛ Nouvelle Horizon na ka taa se Soir de Bamako ma ayiwa l'essor ani Info Matin ani min ye l'Indépendant ye an bɛna lajɛ ka nin kunnafoni sɛbɛn ninnu de lakale aw ye sisan dɔɔnin na min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale ka bakurunbaw la ko kangarida kan o bɔra bamanciw yɔrɔ ka ɲɛsin ayiwa Mali jamana ma min bɛ tali kɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni o kama ko GSIM de ko olu bɛ fɛ sisan ayiwa k'u ka kɛlɛ ka a janya ani ka kolo gɛlɛya ka ɲɛsin Bamako ma Bamako min n'o ye Mali faaba ye o ko n'i y'a da olu ma Bamako yɛrɛ ka minɛ ka kɛ olu ta ye nin mana an ye Ala mɛn an m'u mɛn dɛ Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen CEDEAO ɲɛmɔgɔ kura ni o ye Umaru Sisoko Embalo ayiwa ko a bɛ fɛ ka kɛlɛcɛ kura dɔw bila sen kan minnu bɛ yen n'olu ka baara ye fangadaraki n'o ye coup d'état ye ayiwa CEDEAO jamanaw kɔnɔna la ayiwa Umaru Sisoko Embalo ko ale kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ fura de sɔrɔ a la sabu ko a yɛrɛ n'a kɛlɛcɛ kura dɔw bila sen kan a bɛ fɔ minnu ma ko min ye force anti-putschiste k'a bɛ fɛ k'o bila sen kan walasa minnu ye coup d'état kɛlaw ye ayiwa ka se ka olu kunbɛn Nouvelle Horizon o mana bɔ yen le soir de Bamako ka bakurunbaw la fana a ko lakanabaliya siratigɛ la min ye Yusuf Toloba ye n'o ye Dana ambasagu ɲɛmɔgɔba ye a ko ni jadisi minnu bɛ yen ni olu bɛ Bamako yan limanaw jadisi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni olu dogolen don n'u sigin bɛ Bamako yan n'olu ma minɛ limanaw m'aw hakili la ko bɛn mina bɛn tɛ se ka sɔrɔ dɛ Yusuf Toloba ka kuma don kɛlɛ min bɛ yen n'an b'a la nin ye a ban man di jadisi minnu bɛ yen n'o ayiwa olu n'u turun bɛ Bamako yan f'u ka minɛ min ye ministre min bɛ yen n'ale b'an ka diinɛko kunna ale ye welewele dakan bila ko ka dugawu kɛ misiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi limanaw ni nin kuma fɔra ayiwa Soir de Bamako ko a bɛ n'a fɔ bagabagali don walima jasiran de don jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ siran bɛ mun de ɲɛ limanaw o ye ɲininkali ye sabu nin n'a ɲɔgɔnna ka wele bila ayiwa misiri bɛɛ ma ko a ye dugawu kɛ a bɛ maa siran nka Ala kana a kɔlɔlɔ bi an kan yan limanaw o mana bɔ yen n ka fɔ l'essor ko musow farafinna musow tɔgɔla don ni o k'a ma ko journée panafricaine des femmes ayiwa ɲina sinsikɛn bɛ togodala musow olu de ka ayiwa taaɲɛ baaraw kan n'i ye jateminɛ kɛ kari natɔ in na o bɛ bɛn juillet kalo tile 31 ma ni maa min bɛ juillet kalo tile 31 dɔn limanaw ale de bɛ bɛn farafinna musow ka tɔgɔla don ma journée panafricaine des femmes yɔrɔ musow n'i ye farafinna yɛrɛ lajɛ balo min n'an b'a dun musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ hali sɛnɛ yɛrɛ musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ ko musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ani ɲɛtaga baaraw bɛ se ka sabati ka bila u ka bolo ka cogo min na o de kuma fɔ bɛ l'essor kɔnɔna la bi an bɛna lakale aw ye sisan Info Matin fana kumana limanaw min ye M5 RFP ye olu jɛkulu ye kunnafonidilaw wele kunungo ko u ka dɛmɛ bɛ Mali finitigiw yɔrɔ wa ko furanjɛla fanga yɛrɛ bɛ baara min na nin waati in na ko u ka dɛmɛ bɛ olu fana yɔrɔ ko nka u ɲɛ bɛ min fana na o ye k'a fɔ bamanciw bɛ fɛ ka aya taabolo kura de ta ko nka u n'a ta o ta an ka finitigiw bɛ u jɔlen don u jɔyɔrɔ la min ye l'Indépendant ye an b'a kun cɛ ni ale ye limanaw ko dɔw bɛna fara passe kan dɛ n'i bɛ fɛ ka bɔ Bamako yan ka taa fan o fan walima i bɛ fɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na Bamako yan aya Mali duguw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛna fara passe kan ko kura yɔrɔ dɔ kun farala ka siɲɛ fɔlɔ la mars kalo tɛmɛnen ko dɔ wɛrɛ bɛna fara kan ko kura aya min ye transporteur ye olu y'o kunnafoni di aya ko yɛrɛ a bɛna bila ministre ka tabali kan bi bɛɛ an bɛna o lakale aw ye sisan Indépendant kɔnɔna la limanaw min ye kunnafoni ka walawala an bɛ don min ye Nouvelle Horizon a kɔnɔna la Nouvelle Horizon ko min ye bamanciw ye limanaw ko walejugu minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ nin waati ninnu na n'a bɛ ka tugu ɲɔgɔn na jamana fan caman fɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans
ayiwa olu ye filɛ k'u ka ɲɛda kura yira kokura ko min bolodalen d'u bolo limanaw ko de ye ka faba limanaw n'o ye Bamako yɛrɛ Mali faba k'u ka koɲɛ yɛrɛ de ɲɛsi u ka laɲini de ye ka faba yɛrɛ minɛ ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma. Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans limanaw a cɛba dɔ bɛ yen ni o y'u ka kɛlɛcɛ dɔ ye Mahamudu Bari ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Abu Yeya limanaw ale de bɔra ja dɔ kɔnɔ video dɔ ja min bɛ yen ni ayiwa a kumana ja in kɔnɔna la limanaw a ko yɔrɔ kosa in na hakilila jiginna terroriste maa caman de bilala ayiwa nazaraw olu kunkɔrɔ olu ka bilalen ka bɔ terroriste olu tɛgɛ kɔnɔna la ni Abu Yeya kelen ale tun bɛ o maa bilalenw na ale de filɛ ka bɔ kokura limanaw ka bagabali wale ani ka jasiran wale k'o ta ka ɲɛsin halisa Mali jamana ma. Nouvelle Horizon ka kuma la a ko n'i ye jateminɛ kɛ ni bamancima minnu filɛ n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans u ko laɲini wɛrɛ t'olu bolo ko n'i y'a da u ma bi u bi kɛlɛ kɛ de ka Bamako yɛrɛ minɛ wa laɲini min b'u bolo fana u tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka sariya n'o ye alisilamɛya sariya ye ko wa olu b'a ɲini fana ayiwa min ye Mali jamana ko f'u ka don min ye olu ka yamaruyaw dafɛ i n'a fɔ ka baara kɛ ni kuranɛba in ye kuranɛ barikama in limanaw kuranɛ min bɛ yen na ale ma maa fa fɔ a m'a fɔ ko maa ka taa baga maa ma k'a fɔ k'a ka jagoya ka don diinɛ la nka ninnu de ka hakilila kɛ b'o ye bi ko ka baara kɛ ni kuranɛ ye limanaw Abu Yeya ko fɔ Mali ka kɛ sariya jamana de ye i n'a fɔ Afghanistan talibanw taara u ka jagoya sariyaw sigi ye cogo min na min ye Mahamudu Bari alias Abu Yeya a ko Mali hakilila ko u nana ni diɲɛ kɛlɛcɛw ni o ye ayiwa MINUSMA ye ka na Mali kɔnɔna la yan k'u bɛna se ka olu jatigɛ wa Abu Yeya ko u tɛna se ka olu bɔ u dabolo kan ko wale jugu minnu kɛra kɔsa in na ka ɲɛsin Mali jamana ma bamanciya wale minnu tugutugura ɲɔgɔn na i n'a fɔ Zantigila Koro min ye Bamako yan yɛrɛ Kati kan limanaw Sevare Sokolo a n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa min ye Abu Yeya ko maa wɛrɛ tɛ olu de ka baara don wa ko baara in u tɛna saliya ko la dɛ k'u bɛna baara in u bɛna dɔ de fara kan n'o y'u ka bamanciya wale wa ko laɲini min b'u fɛ limanaw n'u ma sɛgɛn fiyewu k'u na faba yɛrɛ n'o ye Bamako faba ye limanaw Nouvelle Horizon ko u ka nin kuma in a bɛ maa dabali ban a bɛ maa jatigɛ sabu min kɛra kɔsa in na ka ɲɛsin Kati kan belebeleba in ma nin b'a jira k'a fɔ terroriste ayiwa laɲini min b'u bolo halisa u bɛ fɛ ka se a dan na nka limanaw ni o kuma fɔra Mali finitigiw fana tɛ yiri maaninw ye k'u sigin bɛ ka bamanciw lajɛ n'i y'a lajɛ limanaw bamanciya wale fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ka kɛ kɔsa in na an ka chef d'état major général des armées min bɛ tali kɛ ale ye kunnafoni minnu di a ko kɔsa in na bamanciya wale fɛn fɛn kɛra ka ɲɛsin an ka sigidaw ma a ko a si tɛ yen ko Mali finitigiw ma bamanciw kunbɛn wa k'u ma se sɔrɔ u kan nin b'a jira k'a fɔ Mali finitigiw fana min ye jɔyɔrɔ ye o b'u bolo ani dusukunkolo min b'u bolo bi ka jamana bɛɛ lajɛlen lakana ani jamanadenw n'u bolofɛnw ko o fana an ka finitigiw u fana jɔn bɛ u jɔsen kan n'u sira ye bamanciw b'u ka nin kuma minnu na limanaw dɔwɛrɛ tɛ o ka jamanadenw jatigɛ ani ka Mali finitigiw ka u bila hakilila dɔ kɔnɔna la nka limanaw k'a fɔ de ko bamanciw u ka nin wale ninnu ka kan ka maa jasiran n'i y'a lajɛ jateminɛkɛla dɔw y'a jira k'a fɔ nin man ka maa si bɔ i dabolo kan sabu bamanciya wale kɛlɛ fɛɛrɛ dɔ don kɛlɛ min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw jatigɛ ni maa dun i ni kɛlɛɲɔgɔn n'a a jatigɛra ka ban a dɔ bɛ dɔ la e bɛ sɔn ka se a la u ka baara ninnu k'a ɲɛsinnen don o de ma nka Mali finitigiw fana u fana sigilen k'u bolo da u sen kan dɛ sabu fɛn fɛn kɛra kɔsa in na bamanciya wale fɛn fɛn taara ka ɲɛsin Mali sigidaw ma kɔsa in na an ka opération kɛlɛtigi ayiwa olu wulila k'u jɔ ka se ka a bamanciya wale ninnu kunbɛn Nouvelle Horizon de ka kuma don limanaw o mana bɔ yen min ye ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la CEDEAO ɲɛmɔgɔ kura ni o ye Umaru Sisoko Ambalo ale de ye kɛra CEDEAO ka ɲɛmɔgɔ ye kɔsa in na u ka jɛrɛ min kɛra tan senfɛ n'u ye ɲangi wuli ka bɔ Mali kan juillet kalo tile 3 tɛmɛnen na walasa Umaru Sisoko Ambalo a na kɛ Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron a tun bɛ taama na farafinna tilebiyanfan dugu dɔw kɔnɔna la ko a kun taara Guinée Bissau jamana ɲɛmɔgɔ de ye Umaru Sisoko Ambalo ye o de senfɛ Umaru Sisoko Ambalo a ye kibaruya dɔ bɔ ka bin k'o fɔ a ko jɛn tɛna se ka kɛ n'a ye bilen k'a fɔ farafinna tilebiyanfan fɛ bi ko n k'a fɔ fangadaraki n'o ye coup d'état ye o ka to sen na sango an bɛ
waati minnu kɔnɔna la n'o ye 21e siècle ye k'a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ fanga ka se ka minɛ marifa tigilamaw fɛ walima finitigiw fɛ diyagoya la k'a sɔrɔ dun jamanadenw de ta ye fanga ye jamanadenw de bɛ fanga di n'o ye démocratie taabolo ye ko a tɛ se ka faamu k'a fɔ kuma bɛɛ coup d'état de bɛ tugu ɲɔgɔn na farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la k'o kɛ bɛ anw ka ɲɛda ye bɛɛ de bɛ anw dɔn ni o ye Umaru Sisoko Embalo ko jamana 3 bɛ yen bi i n'a fɔ Alpha Condé o ka jamana Guinée yɔrɔ Alpha Condé yɛrɛ ka fanga minɛna na fangandaraki sababu la min ye Burkina Faso fana ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ o yɔrɔ Kamara Christian Kaboré ale fana jagoyara ka bɔ fanga la coup d'état sababu la Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keïta la Mali la yan ale fana ka fanga jamana o fana jagoya minɛna finitigiw fɛ min ye Umaru Sisoko Embalo a ko n'a ma ɲɛ nin baaraw bɛ sen na n'o ye fangandarakiw ye a ko ale bɛna kɛlɛcɛ dɔw de bila sen kan a bɛ fɔ minnu ma ko force anti-putsch limanaw CEDEAO ka ɲɛmɔgɔ in a ko ale de bɛna nin bila sen kan ko a baara yɛrɛ kun daminɛna ka ban Emmanuel Macron nanen a ka sɔrɔ ka kuma fɔ ani Emmanuel Macron jɔlen kunnafonidilaw ɲɛma limanaw nin b'a jira k'a fɔ ayiwa Emmanuel Macron yɛrɛ kɛnɛ ka ye a ye nin kuma min fɔra Umaru Sisoko Embalo fɛ kuma in diyara ye kosɛbɛ a ye kuma in a y'a sɛmɛntiya wa a ko baara in n'a bɛ kɛ ale yɛrɛ Faransi jamana a ka jamana bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin CEDEAO ma nin baara in na nin b'a jira k'a fɔ Umaru Sisoko Embalo taabolo kuraw o de b'a bolo farafinna tilebiyanfan jamana ninnu kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye kunnafoni filɛ nin ye Nouvelle Horizon nin mana o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la soir de Bamako ko min ye Youssouf Toloba ale de ye Dana Ambassade kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye chef d'état-major général Dana Ambassade Youssouf Toloba ko a kumana kunungo juillet kalo tile 28 san 2022 lemanaw walejugu minnu bɛ ka kɛ n'o ye Bamaciw ka walejugu ye minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka dugubaw ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati min kɛra ka ɲɛsin Kati ma o dongo cɛba in a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka dɔ de fara ko an ka cɛsiri jala ka dɔ fara ka kokura walasa Bamaciw kana se ka u ka Bamaciya wale ka a wara fo ka n'a kɛ yɛrɛ ka ɲɛsin Bamako dugu kɔnɔna ma i n'a fɔ an bɔra k'a ɲɛfɔ kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ sisan cogo min walasa le soir de Bamako ka kuma la a ko Youssouf Toloba a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don furanjɛla fanga u bɛ ka baara kɛ dɛ nka ko furanjɛla fanga in kabi u nana ko basigi ma se ka na Mali la basigi ma se ka sɔrɔ n'a ma ɲɛ ko basigi ma se ka sɔrɔ furanjɛla fanga mɔgɔw bɛ baara la u ka dɔ de fara u ka cɛsiri kan n'a ma ɲɛ ko Bamaciw fana don o don olu fana bɛ ka dɔ fara u ka fɛɛrɛw kan walasa u bɛ se ka jamanadenw jatigɛ walima ka Bamaciya wale kɛ ka ɲɛsin an ka finitigiw ma a ka kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan jamanaw min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana Youssouf Toloba y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ n'i y'a da ale ma jamanaw Bamaci ɲɛmɔgɔw dalen don Bamako yan u dan bɛ yan wa u ɲɛmɔgɔw bɛ yan olu de bɛ ka Bamaciya wale in kolokolo ko Mali ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw boloda joona n'i y'a mɛn sa a kunkolo don limanaw olu de ka ɲini u ka dɔn u ka sɛgɛsɛgɛliw boloda Bamakɔ n'a fantan 4 bɛɛ lajɛlen walasa nin ɲɛmɔgɔ ninnu olu bɛ se ka minɛ cogo min na n'o tɛ Mali finitigiw b'u se la dɛ n'i y'a ye Bamaciw bɛ ka fɛɛrɛw sɔrɔ u bɛ ka Bamaciya wale in kɛ dɔnni de bɛ k'u senkɔrɔma don jɔnni bɛ ka nafolo di u ma jɔn bɛ ka maramafɛn di u ma o fana ɲininkali kan ka kɛ Youssouf Toloba y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi a ka gɛlɛn kɛlɛ min b'an dala bi kɛlɛ in ka ban ni sa kunkolo n'a ma tigɛ Bamaci ninnu ka ɲɛmɔgɔ minnu dan bɛ Bamako yan limanaw ni olu de bɛ ka kɛlɛ fɛɛrɛ don u ka Bamaciw kɔrɔ ka se ka tiɲɛni kɛ aya Youssouf Toloba ko n'i y'a dan ale ma fo olu de ka minɛ a ko wa Sevar Moti n'i ye Moti lajɛ ko Bamaci ɲɛmɔgɔw caman bɛ yen nɔ minnu dagalen don Moti dugu kɔnɔna la limanaw u tɛ ka jɔrɔ wa u t'a dɔn ko hali ko fiɲɛ yɛrɛ cira olu bɛ k'u ka walejuguw kɛ ka ɲɛsin Moti mara bɛɛ lajɛlen ma a ko ale Youssouf Toloba min ka di olu ye olu ni Mali armée ka u bolo di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye lakana baara ye maa o maa bɛ yen n'u ye yamara di u ma k'u sigara o la u bɛ se ka o f'u ɲɛna Mali finitigiw bɛ se ka dankari kɛ o la n'o tɛ n'i y'a dan ko marifa dɔrɔn ka ta ka kɛlɛ kɛ o tɛ se ka ɲɛ dɛ ko wa ko sigikafɔ Youssouf Toloba ko fana ye ko in na fɛɛrɛ belebeleba don min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ in ban jamana kunnafoni filɛ nin ye soir de Bamako ni o bɔra yen a jirala k'a fɔ an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ diinɛ ko kunna ni ale de ye welewele dakan bila ko ka bi jumadon in na jamanaw misiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ka dugawu kɛ jamana ye walasa minisiri so min bɛ yen ni a b'an ka diinɛ ko n'an ka laada ko kunna
a ye ni welewele dakan min bila tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 26 ko bi juma limana ko a bɛ ɲini diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ misiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ alisilamɛw ko bɛɛ ka dugawu kɛ Mali jamana ye Soir de Bamako ka fɔ la ni kunnafoni min dilen filɛ nin ye kunnafoni in dira sɛbɛkan yɛrɛ de la nin b'a yira k'a fɔ limanaw bɛɛ min bɛ ka ɲini Mali kɔnɔ ani basigi a ka kan ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔw ani maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye nka limanaw ni welewele dakan min filɛ ko ka se ka basigi nati Mali kɔnɔ ko nin tɛna fɔ ko bagabali wale walima jatigɛ wale dɔ ɲɛsin bɛ an ka jamana in ma wa walima jamana ɲɛmɔgɔw siran bɛ walima ayiwa u jɔrɔlen don bamanca wale dɔ la min ɲɛsinnen don an ka jamana ma ka kɔn bi ɲɛ limanaw k'a kun fɔra Mali faamaw ye k'a f'u ɲɛna k'u ka saraka dɔw bɔ a la walasa jamana bɛ se ka kisi bamanca walew tɔɔrɔ ma cogo min na yɔrɔ kɔsa in na wale jugu minnu jatigɛ wale minnu tugutugura ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔna la yan o kɛra sababu ye faamaw ye wulikajɔ dɔw kɛ o de la ayiwa minisiriso in min bɛ an ka diinɛ ko kunna ale ye ni welewele dakan bila tarata tɛmɛnen ko k'a fɔ ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔw alisilamɛ diinɛw ka taa se chrétien diinɛw ma olu yɛrɛ ta bilalen don ka kari natɔ in kɔnɔ juillet kalo tile 31 églisiw kɔnɔna la ani an ka seko n'an ka dɔnko tɔw laadala ɲɛma tɔw olu fana min bɛ se min na min bɛ se saraka bɔ min na o k'o kɛ walasa jamana bɛ se ka kisi cogo min na limanaw n'a fɔra k'a fɔ nin kuma fɔra a bɛ n'a fɔ Mali faamaw u sɔminen don ko dɔ de la ko min bɛ yen n'o bɛ ka jamana in sɛgɛrɛ an bɛ Ala deli dɛ limanaw Ala de bɛ se ko la Ala k'an kisi kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma l'histoire de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen l'histoire bɛ yan nɔ limanaw l'histoire kumana l'histoire y'a jira k'a fɔ ko kari natɔ in na o bɛ bɛn juillet kalo tile 31 ma o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ka ɲɛsin farafinna musow ka don ma ayiwa a fɔ min minnu ma ko journée panafricaine des femmes o la sa ɲina sɔnni sigi bɛ min kan o ye muso minnu bɛ yen n'olu bɛ togoda la yɔrɔ olu ka baara sanjikɔrɔ wɔsi don limanaw n'i ye balo taabolo lajɛ an ka sɔrɔw togodala musow de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o de la ɲina togodala musow bɛ se ka kɛ maaw ye ɲɛta bɛ se ka taga minnu sɛgɛrɛ cogo min na ani gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ka se k'u ɲini k'u dɔn u bɛ baara min na ka se k'o ɲini k'o fana dɔn ka ba don u ka baara la ko ɲinan ta bila bɛ o de hukumu kɔnɔna la l'histoire ka fɔ la min ye ɲina babuba yɛrɛ ye n'o y'a thème ye a jarala k'a fɔ ko muso minnu bɛ togoda la olu de ye muso ye minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ayiwa an ka balo ani balo yɛrɛ sɔrɔli la an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ ka kɛ ni Union africaine yɛrɛ ka babu ye ka ɲɛsin nin ko in ma o de ye k'a fɔ balo sɔrɔli o ka kɛ ko ye ani lakana o ka kɛ fɛn min kan ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ n'i ye farafinna taabolo lajɛ journée panafricaine des femmes n'u k'a ma ko OPF min filɛ nin ye yɔrɔ a sigira kabi démocratie nana Mali la yan nɔ n'o ye bɛɛ fangaw ye a kun de ye musolakaw sen bɛ se ka don ayiwa ɲɔgɔnyew la jɔyɔrɔw a n'a ɲɔgɔnna caman kɛrɛnkɛrɛnnen la farafinna musow limanaw n'o kuma fɔra an yɛrɛ fɛ yan an badenmuso dɔ bɛ yen n'o ye madame Jawo Kadijatu Tal limanaw ni musoba in ale ko baara ci foyi tɛ ale la ni dugukolo tɛ a filɛ nin Segu muso min filɛ n'a a yɛlɛmabolo ka ca limanaw l'essor maaw olu y'a sɛgɛrɛ ka se ka a ka hakilila dɔn kun jumɛn na ayiwa a kɛmɛ k'a ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛn dugukolo baara ma n'o ye sɛnɛ ye a jarala k'a fɔ l'essor kɔnɔna la bi journée panafricaine des femmes n'a fɔra ni musoba in ale bɛ se k'a fɔ muso cɛsirilenw cɛ la ko kabi san 1999 madame Jawo Kadijatu Tal limanaw ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko BT a sigilen filɛ nin Segu a tun bɛ baara la école supérieure des industries textiles n'u k'a ma ESITEX yɔrɔ o cakɛda o kalanso in datugura ale kɔni ma a kɛ an ka baarayɔrɔ datugura k'a b'i bolo da i sen kan a ka sɔrɔ ka wuli limanaw ka dugukolo ka sɛnɛ k'o boloda Segu yɛrɛ sɛnɛkɛ jamana ye a ko n'i y'a lajɛ sɛnɛkɛyɔrɔw b'a bolo min ye nakɔw ye o caman fana b'a bolo a ko n'i y'a lajɛ bi hectare 17 o de bɛ min ye madame Jawo Kadijatu Tal ni bɛɛ ko a ma ko BT a bolo nin waati in na hectare 7 o b'a bolo zone office du Niger kɔnɔ o ye malo sɛnɛyɔrɔ ye hectare 10 o b'a bolo Segu yɛrɛ officerie kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen ye nakɔ sɛnɛyɔrɔw ye a yɛrɛ jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko fédération nationale des femmes rurales o ye musolaka minnu bɛ yen n'olu bɛ togoda la FENAFER o secrétaire général de don bi bi in na madame Jawo Kadijatu Tal
a ko hami min b'ale la bi o de ye Mali musow u bɛ se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la cogo min na i n'a fɔ ale yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogo min na sabu ale yɛrɛ bɛ k'i disi gosi ni nin baara in ye a ko sɛnɛ ka diya ye dugukolo baarali ka diya ye ko a y'a ta tiɲɛ de sabu a yɛrɛ fa o kun ye sɛnɛkɛlaba ye Segu jamana kan ko a ye nin baara in ta a fa de nɔ na o de la an bɛ don min na ko Madame Diaw Kadijatu Tal limanaw a bɛ sɛnɛ min kɛ Segu jamana kan sɛnɛfɛn minnu b'a bolo a ka ca n'i y'a lajɛ ko a bɛ jaba sɛnɛ a bɛ karɔti sɛnɛ a bɛ tomati sɛnɛ a bɛ pomme de terre sɛnɛ malo kɛrɛfɛtɛ fo ka taa se sunsun ninnu ma ani min ye nemuruba mangoro a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se papayew ni namasaw ma ko wa ko minnu bɛ ni jiriden ninnu feere Segu dugu kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa feerefɛnw ta a ka nɔgɔ ninnu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ a bɛ fɛ musow fana k'u jija kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɛnɛ ye dugukolo limanaw dugukolo ale tɛ maa janfa n'i y'a jateminɛ journée panafricaine des femmes o de hukumu kɔnɔna la l'essor a sera ni musoba in ma ka se k'a ta k'a jira diɲɛ na Madame Diaw Kadijatu Tal l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen info matin an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw info matin ko M5 RFP ko k'a bɛ welewele da kan bila ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan boloda joona joona u ka Mali finitigiw dɛmɛ u bɛ baara min na sisan a ka kan maa min bɛ ka jamanadenw lakana ani jamana yɛrɛ olu kana to ye u yɛrɛ ma M5 RFP ye kunnafonidilaw wele kunungo kunnafoni kungurunin n'u kama point de presse laseli dɔ de tun b'u bolo n'o ye déclaration ye ka se k'o di kunnafonidilaw ma a kɛnɛ ka ye min ye M5 RFP maaba fila ye Sulemani Kone ani Jamil Bitar olu de tun ye kumatigiw ye Sulemani Kone ale min ye kumasen ta ka ɲɛfɔliw kɛ a ko u ka nin kumasen kɔnɔna la n'o y'u ka déclaration ye M5 RFP bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u ka dɛmɛ o bɛ forces armées de sécurité n'o ye Mali finitigiw ye minnu bɛ ni su ni tile sanji kɔrɔ tile kɔrɔ limanaw u tɛ sunɔgɔ Mali denw n'u bolofɛnw lakanani n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi bi in na armée ka sanayɛlɛ o kuma bɛ ka fɔ ko Mali faamaw fana k'a dɔn k'a fɔ min ye bamaciw ye u fana bɛ ka u ka donse o yɛlɛma M5 ko ale ka dɛmɛ o bɛ Mali finitigiw yɔrɔ an bɛ don min na i ko bi wa a ka dɛmɛ o bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna la bi bamaciw bɛ ka taabolo kura min ta n'o de ye ka mugu fa bolimafɛnw na ka t'o foro an ka kanw kɔnɔna la ayiwa ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u fana ka taabolo falen o de la ko jugu bɛ se ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi o de la Sulemani Kone a ka fɔ la M5 kɔni olu ye jamanadenw ye nka hakilila dɛmɛ ani dɛmɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma hakilila la k'u n'o ta ka ɲɛsin an ka forces armées maliennes ma n'o ye Fama maaw ye Saba Balo ale ni fasiri kɛ info matin kɔnɔna la limanaw an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye o ye info matin n k'a fɔ l'indépendance kɛ l'indépendant de ye bɛ kunnafoni kuncɛ a ko limanaw ko dɔ bɛna fara min ye passé kan dɛ n'i bɛ fɛ ka bɔ Bamako yan ka taa yɔrɔ wɛrɛw la walima n'i bɛ fɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na Bamako limanaw ko dɔ bɛna fara passé hakɛ kan o b'a jira k'a fɔ limanaw an ka jamana kɔnɔna la yan gɛlɛya dɔ de bɛ ka fara kan don o don ka dɔ fara passé kan min ye conseil malien des transporteurs routiers n'o ye CMTR maaw ye olu de ye nin hakilila ta u ko dɔ farala bi bi in na taji sɔngɔ ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɔ ka fara min ye passé kan a ko marsikalo tɛmɛnen na yɔrɔ dɔ kun farala passé kan waati la u ni minisiri yɛrɛ tun ma ɲɔgɔn faamuya o ko la yɔrɔ kɔfɛ minisiri tilala ka bɔ k'a fɔ ko ayiwa taamakɛlaw n'o ye transporteurs ye minnu bɛ yen n'o ye dɔ fara passé kan marsikalo tɛmɛnen na k'u ni CMTR tun ma bɛn a la u y'a ko kɛ yɛrɛko ye nka o kɔfɛ kalo kelen kɔfɛ avril kalo tile 7 minisiri tilala ka na bɔ k'a fɔ ayiwa ko a jɛnna ni o ye ko o farankan in dɔ de filɛ nin ka fara o kan tuguni ko wa an bɛ don min na i ko bi conseil malien des transporteurs du Mali CMTR u ko bi bi in na dɔ de farala taji sɔngɔ kan n'a ma ɲɛ ko dɔ farala taji sɔngɔ kan limanaw olu ta kana kɛ forekoni kana to a dogisara la sabu n'a ma ɲɛ k'i bɛ maa ta ka taa a seyɔrɔ la i bɛ taji de kɛ bolimafɛn na bolimafɛn o taji dun dɔ de farala o sɔngɔ kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi o de la a jala k'a fɔ ko passew kan
limana ko ni dɔrɔmɛ 100 ma fara min kan i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 200 walima 500 walima 600 o na fara passew ka aya Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn ni sigiyɔrɔw ye. Yusufu Traoré ale min ye CMTR ɲɛmaa ye a ko jamanadenw ka faamu olu yɛrɛ seko tɛ nin ko in na sabu k'a fɔ de ko dɔ ka fara taji kan olu ka to u nɔ na n'a tora o cogoya la olu laban u b'u ka bolimafɛnw jɔ wa maaw ka taa ni ka segin a fana bɛna jɔ ko dɔ ka fara passe kan nin cogoya la u k'a ta ɲɔgɔn bolo k'o de bɛ se ka kɛ baara taabolo ye n'o tɛ ayiwa gafe in kɔni k'u y'a kɛ u taara bila minisiri ka tabali kan bi jumadonna in yɛrɛ la minisiri ana jaabi d'u ma n'a sɔnna k'a ma walima sɔn tɛna kɛ a ma. Fale Kulubali limanaw ale ka fasiri dɔ l'indépendant kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi jumadon in na ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ sa kɛ dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kura minnu mana bɔ k'o lakali aw ye yan'an ka bɔ an bɛ foli di min ye yan'an ka bɔ an bɛ foli di Balimaya Couture ale ma ale min bɛ ka finiw di an ma walasa an ka se k'an labɛn ayiwa gulokiba min filala nin ye Balimaya Couture Maduba Traoré an bɛ foli di a ma. Balimaya Couture min ye Ŋonima Cabral ale fanfɛla fɛ Amdalaye Aseyi ale kɔnɔna la o kuma a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.